Ɲininkali kɛ, an y'a sɔrɔ ko kɛra la ka tɛmɛ ko yala ni maa min ye rajaba tile fɔlɔ ka taa bila tile 7 sun ani tile 27, yala ni dalu b'a la? Bon, arajaba, an ye ɛwa kutubaw k'a la, an ye fɛn caman k'a la, ko ni mɔgɔ min ni na ka taa arajaba fɔlɔ ko a tile 7 na, n'i y'a sun, baraji b'a la wa? Bon, ni e y'a sun de ko arajaba ye lahɔrɔma kalo de, n ka bato jidi a kɔnɔ, ka nin tile 7 sun a kɔnɔ, baraji na jidi, i ye bidiya kɛ, baraji t'i ye nin na, parce que dɔnnikɛbaaw y'a yira arajaba ye lahɔrɔma kalo ye, kɛlɛ ni jahadu bɛ, kɛlɛ tɛ kɛ a kɔnɔ. Mais min ye k'a fɔ lahɔrɔma kalo don, o kosɔn i ka bato jidi a kɔnɔ, dɔw fara i ka bato la a kɔnɔ ko parce que lahɔrɔma kalo don, ou bien nin dɔ hakɛ sun a kɔnɔ, o hadisa si ma sabati o la ciden bolo, hadisa si ma sabati o la ciden bolo. Arajaba a mina komi kalo tɔ min b'a ni kalo tɔ ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn, lahɔrɔma kalo, ni kɛlɛ bɛ, kɛlɛ tɛ k'a kɔnɔ, a banna. Mais kana bato si kɛrɛkɛrɛya k'a d'a ma, ani kalo tɔ bɛɛ ye kelen ye, bato kɛrɛkɛrɛ si ma d'a ma, sun kɛrɛkɛrɛlen ma d'a ma, sali kɛrɛkɛrɛlen ma d'a ma, kantigɛli fɛn kɛrɛkɛrɛlen ma d'a ma, damana kuranna kalan t'a bolo, damana jiriku t'a bolo, damana duwawu t'a bolo. Nin bɛɛ bidiya, lesiri tɛ nin si la. Min ye Ibuni Hajar, a ye kitabu dilan nin kan, tibiyanu ajabun fima warada fi fadli sahari rajaba, ko ka kabako bange aw ye hadisa minnu nana arajaba fasamanca la. A ye hadisa in bɛ kari ka bɔ a bɛ hadisa mawdu, a bɛ nkalon defu dɔrɔn tɛ dɛ, a bɛ hadisa nkalon k'a bɛ tigɛ ka da ciden na. Arajaba ko a bɛ nkalon, hali u bɛ ciden ka sanna yɛlɛ min fɔ a kɔnɔ, a bɛ nkalon, a si ma sabati arajaba kɔnɔ. Dɔnnikɛbaaw ko arajaba ko la, i delila i ka tɛnɛn sun min na kalo kalo, tɛnɛn tɛnɛn, i bɛ tɛnɛn sun min kɛ, alamisa alamisa, i bɛ alamisa sun min kɛ, i bɛ se k'o kɛ arajaba kɔnɔ. Kalo kalo tile 3 sun min i delila a la, i bɛ se k'o kɛ arajaba kɔnɔ. I ka sunkalo juru b'i la, i bɛ se ka sara arajaba kɔnɔ. Dawuda sun cogo n'o de b'i bolo, i bɛ se ka kɛ arajaba kɔnɔ. Mais kana damana sun kɛrɛkɛrɛ k'a d'a ma dɛ. N'a y'a sɔrɔ hɛrɛba arajaba sun na ko lahɔrɔma kalo don, ni n ye nin sun hakɛ k'a la, n b'a baraji sɔrɔ, lahɔrɔma kalo don, sɛbaw bɛ baraji ɲini ka tɛmɛ e kan, olu bɛ baraji ɲini ka tɛmɛ kan, olu bɛ ala bato fɛ ka tɛmɛ kan, ciden bɛ bato fɛ ka tɛmɛ kan. Bulkayimu ko ciden ma kalo 3 su k'u tugu ɲɔgɔn na abada, ka arajaba sun, ka sabani sun, ka sunkalo fara kan, ko ciden ma kɛ abada. Ayiwa, ko ciden ma deli ka sun nin kalo la abada. Umaru bun Katabi tile la, arajaba tile fila fɛ, a bɛ a ka bere de kɛ ka mɔgɔw bolo gosi minnu sunna ko arajaba, a b'u bolo gosi ko jako k'u bolo don dumuni kɔnɔ ka dumuni kɛ, k'u kana arajaba kɛ komi sunkalo, u kana arajaba kɛ komi sunkalo, k'u bɛ sun a kɔnɔ. Umaru bun Katabi a b'u bolo de gosi k'u ka don dumuni la, u ka dumuni kɛ. Donc an bɛ min fɔ mɔgɔw ka nin faamu, ni bato diyara k'a sɔrɔ sɛtanɛ de bɛ hadamadenw minnu ni ye bidiyaw, sɛtanɛ bɛ hadamaden fari foni o de la. Sunkalo farida natɔ filɛ, sɔsɔli tɛ min ka faridaya la, talifoni bɛ caya, e sɔma bɛ na dɛ, dɔgɔtɔrɔ ko n kana sun dɛ, ne bɛ ɲɛnami de dɛ. Bon, ni arajaba filɛ, hali n'u ko bidiya don, ah, u b'a fɔ lahɔrɔma kalo sun fana bɛ tiɲɛ cogo di? Ɛ, sunkalo natɔ filɛ, ni sun b'i la, o sun kɛ. Mais min ye farida ye, n'a nana, aw ka ujura ka ca. Et puis karamɔgɔ caman bɛ, a b'a f'u ye a ye nin hakɛ so, a ye nin hakɛ nafila taa, i b'a yɛrɛ dalen sɔrɔ sinɔgɔ la yen. A ye arakan 1000 dɛ, arajaba, ayiwa ayiwa, juma fɔlɔ arakan 1000 sali, taa ka so kɔnɔ kɛ, i b'a dalen sɔrɔ sinɔgɔ la yen fo a bɛ gɔrɔntɔ. Et puis sun taa, i b'a sɔrɔ a ka dumuni kɛ arajaba tile la. K'aw bila baara fu la dɔrɔn, olu yɛrɛ tɛ min kɛ. Ni ala batola don, ciden ka sunna batola don, ni baraji ɲinina don, ciden ko bɔnbɔsiw ka bila majahabi bɛɛ ye bɔnbɔsi haramu, mun na olu b'a di? Karamɔgɔ sugu bɛ nin bidiya sugu fɔ, a bɛ bɔnbɔsi di la, a bɛ fini fufu la, finiw bɛ fufu nɔfɛ kare kɔnɔna la, hadisa jɛlen de bɛ olu la k'u bila ali kabakuru fɔlɔ, mun n'o t'o kɛ fɔlɔ? U ka musow suturalen tɛ, fure kariw ni bɛɛ daw la, denmusow suturalen tɛ, olu ye kuranna kolow de ye, mun na olu tɛ kɛ, u tɛ olu kɛ fɔlɔ? Mais setanɛ b'u fari foni nin bidiya de la, min ye ala ka wajibu ni ciden ka sunna sabatilenw ye, u t'o kɛ yɛrɛ. Ala ka jamanadenw kisi u tɔɔrɔ ma.